Ni kunɲɔgɔn damadɔ ninnu na M23 ka jɛkulu ye dugu minɛ. Jɛkulu maramafɛntigiw ye Goma dugu minɛ. Tile kelen fitinɛjuguba wulilen kɔfɛ alamisadon bi juma sɔgɔma fitinɛw daminɛna ko kura. Finitigiw ani lakanabaga seereya dɔw ka fɔ la ko nin fitinɛ in kɛra yɔrɔ min na ko kilomɛtiri 20 ɲɔgɔn de bɛ o ni Goma dugu cɛ. Duguden mɔgɔ fila o ni bɔnɛna min kɛlɛ daminɛna ni mugufuruw ye. Nin seereya ninnu dira u ka marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ Jean-Marie Maloza. A fitinɛ min bɛ senna gɛlɛya n'a kɔlɔlɔ fanba kɔni bɛ ka bi dugudenw de kan. Kɛlɛɲɛbolila minnu ye u sigiyɔrɔw bila a koɲɛ senfɛ hakɛ sera mɔgɔ 400,000 ma. I n'a fɔ Dunuya Kelenya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don kɛlɛɲɛbolilaw ka hakɛw tɔbɔtɔli kunna HCR olu ka kumalasela ye a kunnafoniw sɛbɛntiya cogo min. Finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw ka seereyaw senfɛ ka fara Dunuya Kelenya tɔnba Nations Unies fɛnɛ ka seereyaw kan min bɛɛ lajɛlen lasera AFP ka kunnafonidisow kan y'a sɛbɛntiya ko Kivu kɛɲɛkayanfan mara ɲɛmɔgɔ General Peter Siremwami jokina marifakisɛ senfɛ kunu alamisa tuma min na a tun wulilen don ka fara a ka kɛlɛcɛw kan ka taa kɛlɛdaga la labanna ka fatu bi juma sɔgɔmada in na.